Jakura. Awo. Iba fo ngolo. Awo nabi sota. Awo aka katita ani seng. Awo. Obie de gaina nere bule. Awo. Anga telela o gaina ere. Apo nyile ni ko. Awo ku ga minon che ukana bomoko. Awo bomoko sigi damne ne de ni re. Ai uka sagaru nun to ko lu fere. Awo ko lu fere. Uka michine nun ni dolai. So ere chili damne na amina kurajo sa. Awo ku kana temeni semeni ngare. Sonni woro kati o menyefe. Awo aka telela na mata jona akana na bolle. Awo. Awo. Awo, this is the black coffee, Sisi. Awo. Come awo. Mina chief on do your sisa. Jeli bagi. Ndito igada fe blende mbiga chief of letrila. Apo safi jamate. Awo. Konti fe ka soliso barote fe ka soliso yere de aga kare kona ble ko bana ka minda na ka sochi yani ngana de ko suno ninnana minani bilide zerde mbaka sochi bachi hali mat muchi wala batike ngainaw awe minda ne ka jeli ala ya beayi fala nganinke aw mbora segude ka meke fe jeli ala nga anyo yira ala sona bi onyene wara o me woga de me woga Afo savie kaka bana. Bigma bitaki pot race sa. Ofana kaka so puse ube akati. Nel baron parle no pi. Magasuba ma foi kana wele blea ay ne juru ko do joru wa karapa wari atoyi mago be mine bolodro afoko sare kan soro dibidan na sasa awo o dronke awo kambe Ça va. Iga bebe joy. Eko. Eko mataka dange sa. Kachumi ankata. Otara dange koi. Mayenye sa. Otola nyine na mu men nyocha. Ne manyine re. Ne re de bana. Abato de. Basike. Bamanon goti. I tato mana minge chawla. Chaw sekto bo nyongo flari kila. Fana mu kuma sugi. Kare kono ya yani bigasi. Bela jele kungo eni ne ka kubulu benenu. Mais ne bika foko bébé bika foko ne kana fo bébé. Be me fe ka yirila bi na an ta fo ble. To la en jo ma fo. Ai ta yere tene bolon. Iga tante mbolo ble neni duguli mamu nunu ne ba fo sisa. Na. Ija. Kini duguli mamu ne wa. Okay. Sige be miri. Ai muso memiri. Sisa ko bena wati do. Awo sisa mfana men klela. Men klela o. Ibi klela ne ka sira to la ko. Sige kulubena. Ne ka sira to la re. Iga check se ama to ini to mam farla. Ne ka mutsuk se are ya to ne yimine duguli mam ne sige kulubena. Muso makwen fam. Ne baron yo de fo. Ngo dondo la ne bi ke fen. Ne o de fo ngo ne bi ke fen sa. O ningera fe nte munu fe olu se kan yi kan to yengo no wa etene fe sa to me gara fe etene fe ay ere ka fam dro sambara laje ko ere ba fam ni fana ni soro mandi malla amerique kan ye kan to yengo no ye kan to ni fantanta fo ble obana dabla sa Tu sais quoi? Akadine. Neni maka vi mamu ye mabaw ye ko. Est-ce que bika fo? Binere gara mo. Voilà. Yo fo sare. Jele baron. Jaya fo ko mo bi do an fatum to kan te ga boti.
sisan i b'a dɔn mun bɛ yan ton pied mon pied i tɛ taa ka n to yen n b'o f'i ɲɛna. sisan Allah muso sabali sa sisan ne ye wari sɔrɔ ko ton pied mon pied ne y'o de f'i ye sa ne y'o f'i ye n ko wari a filɛ wari man ɲi wari ka ɲi wari man ɲi n ko y'o de fɔ n tɛ yala ni wari mugu bɛ bilen o banna ni yala n'a papier de ye papier ɲɛ t'a la sabali sa bebe ne tɛ ka ne faamu dɛ ne y'o de fɔ n ko jaba sura kunkolo ti muso o muso kan da la ne t'i ye n t'i lamɛn maya biju siraba o se t'i la kɔni hali ka taa i n'olu si t'a la tugun i ni ne de b'a la i b'i ɲɛsin ne de ma fana a ka di o a man di o ne tɛ taa ka ne to yɔrɔ si. ne ba ne ko k'a t'i fɛ i t'a to o tuma o kanu ye diyagoya de ye e t'a dɔn k'a fɔ ko cɛbakɔrɔ ye fitiri wale de ye ne ba ni jan tɛ Paul lo ni cɛ min yɛrɛ tɛ cɛ yɛrɛ fo arasa cɛ kelen ka mɔnɛ don i la cɛ 313 ka t'i su e m'a dɔn o ka ca. fɔ ni tiɲɛ tɛ. Deniwo ne ko e ma ne baron dɔn yan e ma n tɔgɔ min i tulo la ne m'a mɛn ne ko nin ye bɛɛ de ye wa ou bien dɔ ye ci kana kuma de fɔ dɔrɔn ayi n tɛ n bɛn n tɔ bɛ so ni n t'i miiri ala la mi mugan n t'i mugan dɛ ayi n t'i mugan mi minɛ k'i fara walayi tɛ ne dɔn walayi tɛ ne dɔn muso i kunna kala ta depuis ɲɛ b'i la hali ka n'i kɔfilɛ na i y'a faamu wa wala ne fa o tuma ne bɛ ka mun fɔ tiɲɛ de tɛ de tari ne ye nkalon tigɛ de ni yɛrɛ e ka nin sumunu saramani la o bɛ n'a dama kasi e arasama nɔgɔlen na mun yɛrɛ de bɛ e alasa ne t'a dɔn ne tɛ nin ye o sani hali ne tɛ n kɔ sie la ka kuma e fɛ sabu jugu de ye tɛmɛ depuis ɲɛ b'i la tɛmɛ i bɛ ka ni cɛ ni wari bɛ mɔgɔ kun cɛw kana million ko fɔlɔ la ne la a ma fɔ dɛ ko baruba kun bɛ yen baruba kun tɛ yan baruba kun bɛ yen mamala nana sisan ne ka wari cɛra n'o tɛ mɛri a bɛna n tɔgɔ cɛ ne mun ye i da yɛrɛ sa bebe a ka ɲi mɛ cɛ mɛ ni n taara n ka wari bɔ mɛ cɛ mɛ n bɛ nin somɔgɔw ɲini n b'u datugu n b'a somɔgɔw bɛɛ datugu jeli ma fosi de k'i la cɛ n taara wari sara nin ye dagatigi jeli bɔrɔ ye wa jeli bɔrɔ e min bɔra segu dugu kɔnɔ bilayi n'i fa ye duwawu k'i ye i ba ye duwawu k'i ye bilayi jeli bɔrɔ i y'i kale ko fɛn ka kɛ fɛn ye dugukolo in sanfɛla la walayi ala y'a latigɛ dagatigi jeli bɔrɔ nagatigi jeli bɔrɔ bilayi jeli bɔrɔ fa duwawu b'i kɔ ba duwawu b'i kɔ ne jeli sara ne ye jeli bɔrɔ jɛra bilayi ma tigi la don kelen jeli bɔrɔ moriw kumana somaw kumana bilayi jeli bɔrɔ ko k'e bɛ kɛ fɛn ye dugukolo sanfɛ walayi maa minnu ko k'i tɛ kɛ fɛn ye bilayi u bɛɛ malola i ye sare n y'o de fɔ tiɲɛ n ko ala i se tɛ den min ka maga t'a la a fɔ ala ka se n'o ɲuman ye jeli bɔrɔ siga t'o la o n ko ne ni sare ni e jɛra don dɔ la i ko ne sare ma i ko sare walayi ne jeli bɔrɔ bɛ kɛ fɛn ye jeli bɔrɔ bi e kɛra fɛn ye muso dagabanaw b'i bolo bi e kɛra fɛn ye i bɛ se ka mobili san i bɛ se ka du jɔ nka jeli bɔrɔ ne bɛ fɛ i ka so ɲini ka di ne yɛrɛ jeli sare ma sare an ti kule hɔrɔn na bilen o banna o banna jeli bɔrɔ n y'a dɔn bi ta kɔ an tɛ taa n jɔ hɔrɔnda la k'a fɔ k'an m'an daji lacaya la bilen sare ne ko an bɛ kumaba min kɛ o an bɛ tamanifɔba min kɛ o an bɛ taa nkalon da ko mɔgɔw fa ye sama fa k'a sɔrɔ hali u ma sonsan fa o bɛɛ kun tɛ wariko de yan walahi donc bon jeli bɔrɔ fɛn min bɛ e pɔsi kɔnɔ tubabuw ko nin de ma l'argent fulaw k'a ma calice ne kɔni b'a dɔn ni e kɛra fɛntigi ye o ye ne sare kɛlen ye fɛntigi ye dɛ jeli bɔrɔ sare mais jeli deya kule de man di n ye bilen o ba n tɛ fɛ i ka kule n na ayiwa bɔrɔ n y'a dabila voilà nka bɔrɔ e bɛ se ka nin fini ninnu don cogo di hali sa ninnu bɛ ne la cɛ maaw b'a fɔ k'i ka ko in tɛ tiɲɛ dɛ cɛ sare wari de ma bɔ fɔlɔ sa n'an taara wari bɔ n bɛna fini sa ye fini min ni ala cɛ n ko fini fɔ jama de ka kɛ yan yɔrɔ fila nin dun ye jɔn ye ni yan ni b'a dɔn nin ka kalo yelen cɛ ni n bɛ fɛ k'a ta baarakɛdenya de la baara e b'i bolo ɲɛsin jɔn ma ko baarakɛla ne yɛrɛ ye ka baarakɛla
Eh, cɛ mɔgɔ faamu sa. M'a f'i ye n ko n bɛ plaisir k'i ye bi yan. Oh, sisan i bɛ taa so n b'i deli i bɛ taa so quoi. Donc n'a taara retraite kɛ dɔrɔn n bɛ sara bila dɔrɔn a bɛ taa 500 000 d'i ma i b'a farafin. Ah, ne ka iPhone ko bɛ cogo di? iPhone ya. Bon o to yen n bɛ télé san photo ta tɛ yan n bɛ télé san ka d'i ma. Télé kɔni o ye non i bɛ si ka a télé écran plat. Hɔrɔnmuso ɲɛnen. Voilà. Baro y'a f'i ye cogo min a b'a kɛ ten. Maa min don kan kelen tigi don wa danayama don. I bɛ se ka taa n'Ala sɔnna a bɛ t'i ka ci lase ma ye. I ka fɛnw b'i sɔrɔ yen. N'Ala sɔnna i m'a fɔ iPhone de yan. N b'a kɛ télé o ka bon ni iPhone ye i y'a mɛn. Cɛ dagatigi. Cɛ Baro nin kuma in fɔra dɛ. Kabini an bɛ Segu k'e ni ne fila la bilahi moriw y'a fɔ donmow y'a fɔ karamɔgɔw y'a fɔ k'e de fɔlɔ bɛ kɛ nafolotigi ye. Cɛ i hakili ka di dɛ. I hakili b'o kuma in na halisa. Hakili b'o la kɛ. Nka a fɔra ko n fana bɛ kɛ fɛn ye dɛ. N kɔni t'a dɔn waati kelen mun don nka n fana bɛ k'i ɲɔgɔn ye. Ne ɲɔgɔn. So la est-ce que o datugura koyi. U y'o le datugu ko Baro gagné kɔfɛ ko mɔgɔ tɛ gagné bilen. N ka cɛ i dun tɛ papier in bɔ an ka taa nafolomuguta la. Sare papier ma ɲi tɛgɛ kɔnɔ sa a ka taa banque a bɛ bɔ banque de la. Cɛ dagantigi bi e de ye hɔrɔn ye ne ye jeli ye koyi. Komi i tɛ n ta mɛ n b'a kɛ jeliya kan ye. Ngolomani kine wari sɔgɔ kɔnɔ ngolomani ala karamɔgɔ wɛzɛn tɛmuso ye biye koyi ni bɛɛ wari a ngolomani kine wari sɔgɔ ngolomani a ngolomani kine mɔgɔ sɔn cogo ngolo tɛ sɔn ka dagantigi jeli Baro. Ayi a to n ka bɔ a to n ka bɔ. Ayiwa basi tɛ. Tamani i kan ka nin diyan ten dɛ. Tamani i ka ɲi ne bolo sisan sa Baro. Nin diyan sa ni ɲɔgɔn caman b'i bolo. Dagantigi. Jeli Baro ne y'o de fɔ o den mun bɛ kɛ masakɛ ye walahi o fitini tɛ sa bamunan na. Jeli Baro ne b'a f'i ye n k'i k'a barika. Ko bakɔrɔni mun a bɛ san 1500 o fitini o bɛ 500 fari da. N y'a dɔn ka n biri k'o ta. Siga t'a la. Baro. Wakili biye karamɔgɔ wɛzɛn tɛmuso fɔlɔ ni bɛɛ wari ni bɛɛ wari de b'an bolo halisa wari dun ma ban ni bɛɛ wari ne bɛ tiɲɛ f'e ɲɛna e b'i jɔ k'e bɛ pɛrɛn ne kun a bɛ kɔnɔ ko wari de bɛ sɔrɔ manamana ko la ten tɔ. I dun bɛ ka mun ɲini. Mais Sare. Mun ye kɛ hadamaden tere jugu ye dɛ. Cɛ Baro kana na i ka ko ninnu kɛ yan sa. E yɛrɛ filɛ tuma bɛɛ i b'a fɔ k'i bɛ jeunesse suguya dɔ kɛ mɔgɔ la cɛ bi ye content don de. Nin ko ninnu dabila kana na miiri ko lankolon foyi la bi. Mais Sare diɲɛ kɔnɔ quoi ne Baro ne tɔgɔla ko ne tɔgɔla kuma ne bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a kɛ Ala kama i ka haramu quoi. Cɛ Baro n bɛ n'i ka fɛn nin kɛ nin ye bɔlen jeliya la koyi. Mais Sare i ye min bɔ a bɔ a di yan. I ye papier min bɔ n kun a di yan ba ye. Cɛ Baro e bɛ sɛbɛn la wa i bɛ kulonkɛ de la. Ni bɛ kulonkɛ la n bɛ kasiya. I jɔ ma ni wari tun bɛ sɔrɔ manamana ko la denni mun tɛ jɔ i kɛrɛfɛ a b'i kɔnɔ k'a b'i fɛ dɛ a b'i fɛ wari de kama. Cɛ kelen y'i faga 100 di kuma dɔn nin bɛɛ ye wari ye sa ne yɛrɛ taara ka n to ne kan ka mun de kɛ an ka nin ko ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen e ka mun papier de tun bɛ i bolo. Sare n k'i ka wari papier di yan. Cɛ ayi non kana ko cɛ i bɛ wari ko kulonkɛ tɛ yen. I jɔ sabali. Wari ko kulonkɛ tɛ yen dɛ. Walahi n tɛ fɛn kalama wari ko la. Ayi Baro e kɔni tɛ wari ko in sɛbɛn de don wa kulonkɛ de don. E kɔni t'a fɔ k'i segukaw bɛ ka déplacer ka na ko min na o ko k'e y'o fana kɛ kalo k'a ye tan ni. Sare ne ye vɛsi juru ta ne fɛ ka taa an ka wari bɔ n bɛ dɔ d'i ma ni wari ko don n bɛ dɔ mɛ n ka papier di yan. Baro o tuma danayabaliya don n k'a tɛ n bolo. Cɛ a dabila sabali kana na n fiyɛ. Ninnu yɛrɛ ninnu bɛɛ de wari la kolo
gari yan no to ka se kari ale yɛrɛ tɛ mɔgɔ bonya nin fana bi kana na fiye fɛ sare ayi nin tɛ ne cɛ ne ma deli k'i bisigi ma deli k'i kɛ malangolo ye kana na kɛ malangolo ye baro i bɛ ka sare kulonkɛ dabila ayi a yɛrɛ sera yɔrɔ min ye miiri parce que ne ye kuma min fɔ sigida la n y'a yira bɛɛ la sosuruni tɛ jɔ quartier kɔnɔ cɛ baro cɛ sisan i bɛ ka ne de kɛ so yan bon baro i ka wari bɛ n kun n'a ta sare ayi non baro i ka wari bɛ n kun n'a ta j'ai un point de trait n ka wari bɔ baro cɛ sare n ka wari bɔ un point de trait bilahi n'i m'a dabila n bɛ cɛ i k'a dabila sare n ka wari a da kɛlɛ baro kɛlɛ nɛgɛ tɛ n'a dabila non sare n ka wari baro cɛ i k'a dabila sare ni ma baro sare n ka wari bɔ a dabila ne bɛ ka wari ne bɛ kɛ ka wari la i b'a dɔn i ka mɔgɔ ayi ne tɛ cɛ nin ye i ka wari nin ye baro e fana kana na sɔn nin ma sa i bɛ se ka nin fɛnba in bɛ se ka tunu e bolo cogo di jeli baro nin ko in ɲuman ye mun ye an tɛ taa karamɔgɔ wɛnsɛn fɛ a ka layɛli kɛ papiye in donna wo mun kɔnɔ sare so papiye ko la e delila ka karamɔgɔ jumɛn ye k'i da don o ko la surtout awa baro tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in walima i bɔra sira min fɛ an ka taama an k'o sira lajɛ n'a sare walayi nin tɛ maa si bolo ne tɛ sare ka wari la bɔ baro wa a bɛ sare ka wari n'i m'a dabila walayi an bɛ kɛlɛ ne bɛ mun ne ye cɛ e ka tugu ne ka wari ko kuma la e tɛ ne de don ne min nana kuma e la walayi baro n y'i sara kɛ ala ni kira ye ala kana hɛrɛ k'i ye i tatɔ mun filɛ mobiliba k'i ta k'i faga walayi n y'i kɔyɔ yira ala la fo n'o y'a sɔrɔ i ma sonyani nkalon de ta ka da ne jeli sare la nka walayi baro de i bɛ bɔ ne kɔ sa e bɛ bɔ ne kɔ ka tugu wari kɔ a bɛɛ ni ala ni kira cɛ e ye malankolon de sabu jugu walayi sare miiri sa i tɛ miiri baro ne ye biye ta cogo min ne ye favori de to yen ka taa seconde sansi la o seconde sansi kɛ ne